يبلا يرمي أمبنا تويرو كلنا إن شاء الله. باب حسن الخلق. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتني سوية هجرية بكلة أني كمناني أني بناني أني فلا ميني شعباني كالو جاتي من بامبولو يا أفولو كبيه من سعودية نيوكا كباريا وشيغ ويمي فوكو كونو سو كالوما يولو بولو يبي دماسيكي كساباني دافا بيسابا كوميني تنندو أودبكي ساباني فولوي yo kibariya do siro ulu bolo abe komi sabani kalo sisa sosoli bala jamanaw dola afolo ye bide suinye fulanai me sauda ye jate minke ulu bolo afolo ye sinide wa akacha fananka jate be saudia ka jate indeka parce que munum ba lameni kofelaye ulu ni saudia de be nyon fe kachaya donc bisu imbeke sabani kalo atile folo ye minye miladi nasaraw ka jate ba fula ani muga ani kele san kalo sabana bisu nyatani durunai ambe bako jikoni gorofula masjid salamu kono darasu be imamu an-Nawawi rahimahullah ka kitabu kono riyadus salihin bonda minna ko jogonyuma darasu temene anka jogonyuma chogoya fula dedo jogonyuma jo ni alache waye ika jeni alaka sariya wuye ani alaka latigew ani silamiya adabu nunu silamiya be jogo nyuma munun fo silamiya be sariya munun fo hada maden ka jeni waye ki yere kolo kuke ikana dimu koro ni nye jogo nyuma ini alache jogo nyuma ini alaka jounche jogo nyuma chogo ya fulana jogo nyuma ini alaka joni nyogonche anko oyede bajilun nada wa kaful adha wa talaqatul wadi bajilun nada ikake mugoye mugomi nabe hadama dewni alayi garjage na folo de lawa ubi alayi garjage doni dewa ubi alayi garjage daraja de lawa ika doni ika nafolo ika daraja ika nafakati kamugo mako dilanaye oba fodema bajilun nada wa kaful adha iki ka toro mina kabo danfeuma inne tora kana she mugoma ani ka sufeun ikana mugo tora ni nenye kana mugo tora ni sufeuye wa kaful adha talaqatul wajhi nini hadama deumbe kumbe nyogonya ubi ni hadama deumbe nyogon kuma nyogonya iki awa inisonjia mugo koro mugo wakati be kana ke mugo be nisongwa mugo koro ubi nya kumunende mugo koro ikanoke donc jogonyuma ye nin kalte fulade imam an-Nawawi rahimahullah aye adamina ni aya wiya ko qala Allah ta'ala wa innaka la khuluqin azim nin kuma fora ciden de sallallahu alaihi wasallam ala yen nin kuma fo kuma udodo kofe ala kalna de folo akun nun wal qalami wa ma yasturuna
ala ko ale kalnani nunu do ko jegede do ko ala kalnanaye ani qalimu be mi sebe wala nunu do yoke huruful munqata harafu munun tiglen do an ko mana tula ala ko wal qalami wama yasturuna nkalnani qalmu ye ani qalimu be mi sebe an ko ala ka danfeŋo la ala de ta ya ka danfeŋo ɲe danfe min ka di ala ya ka danfeŋo la be se ka kalina ye awa ni ala kalinani a ka danfe min fana ye o b'a yira o fɛn masina ye fɛnba de mais hadamaden e tɛ se ka kalini foyi ye ni ala tɛ ala kalinani kalimu ye ale kalimu bɛ min sabe ma anta biniamati rabbika bimadinuni kaliku ɲɛ mun ye mana ala ko nkalina ni kalimu ye ani kalimu be fɛn fɛn sɛbɛn nkalina n'o ye muhamadu nema min dira ema ima ke fato ye ni ala ka nema ye mana nema min bi bolo ala ka nema de do ete fato ye parce que makka kafiru ko cide nye fato de o be fora ye mana ala ko min bi bolo ala ka nema de do ite fato ye wa inna laka li adran qayra mamnuni sarabi ne ala fe sara min tetige o kofere ala ko wa innaka la ala khuluqin azim ako cide ma ako ibe jogo min na kabbu kosobe ala ye ciden tanune aka jogo ye ciden tumbe jogo min kabo jogo min na nyogona tunte hadamaden wore bolo a jogo lindo jogo nyuman tumbe ciden bolo kata alama jogo nyuman tumbe ciden bolo kata alaka jomma ciden tunye mogoye aka fari tundo fonnan siri tundo mogo nyuma tundo aba aka barake nyogonya la ni hadamaden nyogonche abe bara nyogo ke kanye وكان عليه الصلاة والسلام خلقه القرآن كيدن تنكر كجوغو يه قرآن ده يتأدب بأدابه كيدن بأدبني قرآن كأدب ده يمتثل أوامره ويتذنب نواهيه كيدن تنكر ني قرآن يا نيامرني مين يابودك ني قرآن يا بالمين نابوتوي ودياتو دوندولا ويامبا عائشة نينكا ko ciden ka jogo tunye munya aka jogo ibe se ka fen fonya ciden ka jogo lawa an ba aishitu ko kana khuluquhu alquran ako ciden ko ka jogo ye qur'ana de do qur'ana fen wo fen fo ko nyuman de do ko jogo nyuman de do ciden tumbake qur'ana fen wo fen fo ko jogo lankolo na manyi de ciden tuntoke ciden ka jogo tunye qur'ana de wodi ya to ala ko wa innaka la ala khuluqi azim ako ibe jogo ka jogo min kabu kosobe وكفى إمامنا النووي آيورنا تقولكم مسمين قرطالين والكاجمين لخيذا والآفين عن الناس كم مغمنو نو دسرا وبوكا دسو كنو نو دسرا وبسكوكا دسو منا ودي الكاظمية نا دمنا دروا بسكا كدمي منا يرونين كله أتكما فو مين بكي تشناليه أتكي والكي مين بكي تشناليه نا دمنا تشوكو تشوكا بسكا كدمي منا والآفين عن الناس أبي يافا مغوما فنا نفنا لكو آية وريدو كنو أكو وشارعوا إلى مغفرة من ربكم ننجوكو من فنا فلين نيو والكاذبين لغيظ والآفين عن الناس وفورا آية دوري كوفي علي يسرنيا بغاو دي فو دونك ولا يسرنيا بغاو كو سرافو أنا نولو دي كجوكو كنيني ألاكو وشارعوا إلى ربكم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم أيت ليا كتا يافاو كتا بارو كلمة بارا منون بك سببوية كيافا دي أو ما كبوتك ألافي وجناتي أيت ليا فنا كتا بارو كلمة بارا منون بولاشي أرجنما أرضها سماوات والأرض أرجنا منا بنيا سانكبولون فلا دوما كلون فلا نيو كولنيونا أرجنا بويا ويه وإدت للمتقين ني أرجانا ني على يلبي كابلا على يسرنا بغو دنيا دونك ني على يسرنا بغو دي كجوغو بنا فوسيسا أكون ني على يسرنا بغو يجوني الذين ينفقون في الشراء والضراء ولودي دو نغيا بو يو وبين نفقتك ني هاري جليا بو كفنا وكشيكو حكي وبان نفقتي فويتو لوكا نفقتي بوجو ولوكا سلاميات دمي كفانتاون دمي كبال مسرود دمي
ewa fantanyato o jo she kafun ewa nafulo tigiyato jo mana shegu yo ube nafakatike she tu ye fana har ni degum buka chogo ka sheko hake munyo ba nafakati alen sena bagaw ye nonunde alladhina yunfiquna fi sharrai wad darai ube no yalla wa ube nafakatilike gele ya buka fana ube nafakatilike walikadhimina lighayza ulude do fana ubuka dimimina nu dimina dro buka dimimina wal afina anin nasi ulude fana ubeya fa mugoma ni mugomi nye kuma jugu fuye uye ke wala jugu kuye uyu nani de uyu goshi de uyu ka bolla pendo de tiya ubeya fa ima wallahu yuhibbul muhsinina nunun tigla mo mugo nyuma de alabe mugo nyuma ndefe me anya foya an ko ya fa betanu nente fana mugo ko do qur'ana be nyogon tawsiri de parce que fo qur'ana ka kolo uku sagu kata nyogo made hadisa ka kolo uku sagu kata nyogo made o de ya to be se ka boda soro ko nununa me ni e qur'ana aya do ta kuibe dilo la kata ka soro aya wure be o be se ka sarahu ka tafsiriye ima sagi kato madro akata be to kata bila filila ya fa betanu nente ya fa min tanu nendo ni mogo ya dara eka ni mogo ye fenke ela aye kuma jugo ke ye uba ye ke wale jugo kila akalla date akabarate akajogo to ye me katawude ya soro mogo alabu mogo ladabulende do mogo mindo mogo nyuma do mogo ladabulendo me kodo katawude ya soro ye kuma do fo ube katawudo ya soro ye ke wale do ke ema katawudo ya soro aye kan na fulo do tinya donc nin tigila mogo ni ya do aka jogote ika yafa nimma o kanya ibe yafa nindema nko ode ya ton nasure nana ayawre nana mimba iranna ko ka yafa mogo mate yafa betanu nende way aya jumaye faman afa wa aslaha fa ajruhu ala allah ala ko ni mogo min yafara ni ka yafa be ika yafa ye dilalike wotigila mogo kasarabe alaka ne yafa mi madiralike do isarate bolo ala feo ya fa betanu lente de mogo minye mogo nyuma ye mogo ladabule mogo sabalile be ba do nin ka jogote ninye aka jogote tonyali aka jogote yere sagoke aka jogote tonyali me qataw de ya soro aye fendo ke ela ya fanima ni ya fatanu nendo me min do nendo ni ya danti ya de min do nendo yere sago ya de min do nendo ka kaba yere de la abe alaka joun tonyo ni ka kuma kan abe alaka joun tonyo ni ke wale wuye ni oye ko ke ela sisa e be se ke ka hakke minala ni yere boloye e yere bolo ika hakke minala kana ya fanima de e ki ka hakke dafale minan ni nade aka kama wajuliye alaka joun tonna kisa toruma ni ya faranni mai manya likede ibi ka hakke dafalinde minanina ni yere bolo bese ka hakke minala yere bolo ki ka hakke minala ni yere bolo tese ka hakke minala abe yuromi ibe marade kono asugu fo ika ashe kotigu de ma famo de ma ki ka hakke minala e yere tese ka hakke minani bolo e ay aka kota ika lashe kotigu ma famo mo ki ka hakke minala ikana nin toede ni ya toye ima nyali kede donc ya fa be tila katate tila yiroma fula ya fa min be fenya ya fa min be dilalike ibe ya fa ola me ya fa min nyene mugo jadanti sagokela kana ya fa o mai ka hakke dafale mina ola nate sababu ye ka kama waju ye alaka joun to na kishi aka toroma ya hadisan kala وأن أنس رضي الله عنه قد سمعنا أنس ملك جيكبوما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا متفق عليه أنس كوكوتشيد كسنين نما باكا كوتشيدن تنيه مغمي نا جوغو تنكني على تشيدن كجوغو تنكني كتمي مغبكا ala ya tanu ni jogo nyuma ye arisa sahlen nana fana kiden de ka jogo tunkanye kateme mugo beka wa anhu radiyallahu anhu qala ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaff rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wala shamamtu raihatan qattun
أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي قط أف، ولا قال لي لشيء فعلته لما فعلته، ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. متفق عليه. وأنه قد سمنا أنس رضي الله عنه ولك جكبوما قال ما مسست دبادا ولا حريرا. ko ale dibbaze ye harida de be dila ka ke dibbaze akumba ba ako ale ma dibbaza wala harira ama maga harira sila aliyana min kafir rasulullah sallallahu alaihi wasallam harira min kan go katime ciden ka bolokan mana ciden ka bolo konona ale magara ciden ka bolo konona na ciden ka bolo konona in kan go katime ni magara harira finika aka bolo konona tege fara i ale ma maga harirala ama maga dibbazila min kan no kateme tien ka tege farala nin kunye munye cide sallallahu alaihi wasallam ala ya ka tege fara in no ya chogo mide aya ka duskun fana maga yo chogo kelendela ciden ka tege fara in maga ya lentundo chogo mi amma ya lentundo kateme harira finika wa ciden ka duskun fana tum maga ya lendo chogo kelendela ala ya tege farai magaya ka addusukum magaya mana ciden ka kenemala ala ya ke mogoye min ka fari kono kanno ga magaya lendo ka addusukum fana magaya kenemala ni kono na labbe aya be magaya wodi ato aya wure kono ala ko fa bima rahmatin min allah linta lahum ako ala ya nema min ki ye cide o sababu law nema de kera sababu yede linta lahum ni eyi yere magaya ika ewa ni illa bana kire magaya ewa ikam mantoye ani ewa mu'minu ye walau kunta fajja qalija alqalbi ni etunje mo ni etunje mo ye ni dimi ka tele idusukun jalen tundo la anfadu min hawlika mu'mini jama min bi kerfe si sanya sura be charila ka boyla fa afu anhum ya fa uma wastaghfir lahum ika ala dele alaka ya fuma wasawiruhum fil amri ni be ko min ke ka seba nunu mu'minin nunu uku hakilina nyini fa iza azamta fatawakkal ala allah min ni yere dan tigra ko min ka ko yibo ke ko da alaka iko ke donc ni nye fule anasika fe ni anasima yere min fule ni nye anasi aye ciden bara nyogonya santa abeno fo harisa in kono ako ale mamaka harirala min kan go kateme ciden kateke faraka ولا سممت الرائحة قط أتيبا من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم أو أكو أليما مغشيكا فنكا كسامي ني مين كسا كدي كتمتيرنكا ألين نوم كسا دوما سما مين كسا كدي كتمتيرنكا كساكا صلى الله عليه وسلم تيرن تنيا مغوي أكسا كدي وكذلك أيضا الرائحته صلى الله عليه وسلم ما سمى تيبا قط أحسن من رائحة النبي صلى الله عليه وسلم أليما أو كسا جلان شي سمنا نونye أكسا سمنا نونye من كسا كريكة ميشيدنها وكان عليه الصلاة والسلام تيب الريح كثير استعمال التيب تيدن كسا تنكدي بس تيدن تنبه parafin min ye kasa jala tumba bara nyogonya kachaya parce que nana hadisa do kono tiden ko hubbiba ilayya min dunyakum an-nisha'i wa tib wa dhuila qurrata ayni fi salah tiden ko aka jinya ko la alaye mun diane aka jinya ko ya alaye musu diane aka jinya ko la ka kasa jala diane alaye ne kanye suma ke sallidela ni hadisa tiden yo fo sallallahu alaihi wasallam don ko ka kasa jalanka ayirela o tun kadi tiden yo kosobe o de ya to tiden kasa tun kadi ko alema parafensi sama min kasa kadi katime tiden sallallahu alaihi wasallam wala qad qadamtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam asara sinina ana shiko ko aleye bara denya ke tiden bolo santa abe bara ke tiden bolo parce que Anas ibn Maliki tuma mi tiden nana Madina Anasi bade anasi tegemina kata ciden fe kunni nyendende ye nyaha dima akika barauke
abade tara de ciden ma sallallahu alaihi wasallam ciden fana ya mina kisini nema baka ciden chonna kamina aka barake ciden ewa ciden ye duwa damado kaya ciden kun tigi ala ika barika do ana shikan na forola ika barika do ana shikad de unna ewa ika shi jandi ana suma ciden ye nin duwa ke ana shi ewa ana shi tunkera mogoye tanke ciden ye duwa min kai ko ala ka kan na foro chaya madina nago foro to nube denke sankele ana shikan nago foro tumbe denke sankono sinya fulade nago foro to ulube denke sa ewa sinya kele kele de sankono me ana shikan nago foro ulube denke sankono sinya fulade min barakatil mal alladhi dalahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihi ciden ye duwa min kai ko ala ka kan na foro barika donc ale kan nago foro tumbe denke sankono sinya fulade amma auladuhu فبلغوا 120 ولدا أولادهم من صلبه أو أنا شيرة كولدون أيرة كولدون سيرا كم أني مغا كم أني مغا أنا شيرة كولدون وسيرا مغا كم أني مغا كل هذا من بركة دعوة النبي صلى الله عليه وسلم أو النبي كيدن كدواو بركاي أيرة كولدون دين كم أني مغا أنا شيوسو donc ay akwale ciden bara nyogonya santa fama khala li qattun uffi ciden ma fo ale ma bara mana kadima koro ciden madele kadima koro santa aye bara ke ciden bolo ciden madele kadima ale koro wala ghala li say falituhu lima falitahu awa kunni ale fana ya yire jija ka finwo finkina yire ka haklinai ciden ka kodela cide madale ka fo ale ya bara na yele koko ke cide madale ka fo ale ya bara munna yeninge wala li shay lam afwaluhu illa fa'alita kaza awa ko fenwo fen fana aya toye cide madale ka fo ale munna imaninge o madale ka fo santa cide madima koro santa kono na ma fo munna yeninge santa kono na ba fo munna imaninge donc ni ya irana ka ciren ka jogo nyuma ko o yiranna donc an ka ciren la dege am do la kelen fule eri jato dorom donkele ni ya ke mo min no fe donkele doron abe dimi koro yoro dolo donkele ube donkele don fula suni tile ya ke mo min no fe su kele ni tile ya ke mo min no fe doro abe dimi koro yoro dola afari be kala ya koro yoro dola ba fu munay iba ninfo munay be ninke me cire santa amafo munna yeninke santa amafo munna yenintoy parce que ciren jogo kan sallallahu alaihi wasallam wonne ya irana ana sifana tunya mugoye jogo nyuman tigido parce que ale fana be korosilike jate mina kono na finwo fe mandi ciden ya atake finwo fe kadi ciden ye abake nimbe ana shika jogo nyuma ya irana abe ciden ka jogo nyuma ya irana santa ini mo be barake nyon fa madimi koro ama fu munna yeninke ama fu munna yenin toye nyinye ciden ka jogo nyuma ya aya iranna parce que ciden tunye mo ya nya fo to ma be barake ni qur'ana fana ya ira nini hada madenye je nyogo nyake hada made madafa de aye minyiri la jogo nyuma la omina katawu munumba asoro kana ima temuluka ala yode fo qur'ana kono wa ciden nyode barake خذل أفوا وامر بالعرف وآرد عن الجاهلين نيجي آية دي خذل أفو كريمون على أفوا مانا هذا ما دون جنيو يلا وشيرا كمين يريلا جوجو نيومالا أمينا وامر بالعرف إيكا مغو نيامراني نيوماي وآرد عن الجاهلين إيكا جاهل ويفوتوي donc ciren to nyam mo na ye jenyo nyake isera ka jogo nyuma mi nyirala abu imena noye me qataw munum bi soroina yereti abete moka me ciden be dimi yoro me yoro nin kele ni mudahana ta bolo maslahate we ala soso yoro tante ciden bolo o yoro la ala ka hakke tanta bolo o yoro la de mujamala ta bolo mudahana ta bolo o yoro la ni minya ayere ka hakke de isera ka jogo nyuma mi nyirala bo mina ye qataw munum bu soro kata ale yerema abo ulu ye futoyede aha وعن صعب ابن جثامة رضي الله عنه قال أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا
فرده علي، فلما رأى ما في وجهي قال: إنا لم نرده عليك إلا أن محرم. متفق عليه. وأن سعد ابن جسامة رضي الله عنه قد سمع سعد ابن جسامة لك جيك بوما قال: أهديت رسول الله صلى الله عليه وسلم همارا وهشيا ko alayya kungo kono fali do faga kana sogodi cidema faraddahu alayya ko cidenye sogoyin sagalema maso kamina falamma arama fi wajhi tuma mi cidenye femminye mimbe nyedala ayodo manan dimina ko yin toro qala inna lamu narudduhu alayka illa annan hurumun ako an mai ka sogo sagema foi kamade amben namudela. Donc nin kera cogodi ni sabi mu jasamata cide atumbeta ali umra dela tumbeta hijiro dela jigina nin ce in kaduna dela atemena aka dugu dela jigina ka cide jigina nin ce kaduna ya dela tuma me ale fana ya ye cide nana jiginne ka nye dunan ba sorobi aya soro wakati ewa hijaji jamana ka kungo kono sogo tun ka caya wakati ni mo min bese kungo kono sogo fagama itege kadi dro ibika binya kala deta kado kungo kono na dro beta sogo do faga kana nay tuma mi aye cide jigna ka ko binne dunamba soro aya ka binya kala ka adona kungo kono na alhimar wa hashi kungo kono fali o sogo duni dagara so kono fali inde haramu yaleno atara himar wa hashi atara o do faga atara faga cide de kama ana nana ka sogo de cide ma ay cide nyasa cide maso ka sogo imina tuma mi ce nya cide nye ewa sabi bun jasamar ka sogo o ya ko na fili ko sobe ne ka fendi cide ma ka sagi me cide nya do anye dawla ka fo ko min fule ka ke aye ko ce ko na fili de o cide nya mo ye a jogo kanyi fol ambata ni yero la cide te mudahana ke dinala mudahana te cide mbolo dinala masala te cide mbolo dinala min te be dinala dro te be do be yirila parce que cide nya yirala ni ya ne yi ka sogo yi sage fen wore te koy ne be namu de la mogo fana ni be namu la ni ali muray ube be namu la ni hijuye ni mogo tara kungo kono sogo faga ikama ka dima te daga ikadu ika pali sogo kungo kono fali sogo sage sababu fulede fen wore te koy ninde do silamia sariya de la adaga lenti nyenka do parce que mbado ne jigini kade ya dabo kama kata faga ne de mogo min fana be namula ate daga e ka kungo kono sogo faga kito namula ka dun ni mogo min ye kungo kono sogo faga ye i kama kana di ma te daga i ka dun donc ciden ko ne ya toye ninde kama donc ni ya yirana ko cide jogo nyuman tigido mana hari na ye kodo ke ko yima be yima abe kodo foye min be se ki ni sonja tito kono na filila ama ce into kono na filini dimi na sogo isagi sababu ayafo ce nye pura hakili kasigi jogo nyuman tigido ani cide ni anate mudahana ke dina kono nanda bo masaila min fule ninye don ke ba nyogon soso bala don ko ni kungo kono sogo ate daga mogo ni be namu la chogoshi kadu ate daga ni be namu la chogoshi ikadu do ko ayi hadisa wore unana donc ni min fagari kama o de tese kadun mais min ma fagari kama awa abay daga ikodo parce que Jabir ibn Abdullah ka hadisa nana ninna Abu Qatada ka hadisa nana ninna Abu Qatada ka hadisa dondo la ciden ka sebo tara jahadu yoro de la ijigina ni makai mogo toye namuta ne almurai mais Abu Qatada tale man namuta amle man namuta ne almurai wa Abu Qatada tayi kungo kono sogo doye akwa beta faga hari aka sebo to munum ben namula aya nyinu fe kuru ka haru ka binye singama akata sogo yin faga kana maso parce que lube namula ate daga anka faga ate daga anka kungo kono sogo faga baga deme uma deme foila bo ale yere wulila sabe fere menka wulila tara aye sogo yin faga ani sogo yin nana uma ka sogo do duma parce que alete namula munu be namula uluma faga uma so ka deme faga lela fana tuma me ale ya faga
ayere yo dodo aka sogo na ni sogo ndo nana kadi sebo toma ube namula kukadu ulu yadu metumamu yadu ufana dusku maseka sabati do ko ambe namula anya do te daga nyede do ko ayi amma faka ko amma de ma faka lela ale de aka sogo faka ale te namula adagaran kadu una ka ya sogo to dota una nana cide sallallahu alaihi wasallam uya kibariya uya nyefo cide nye sallallahu alaihi wasallam awa ko abu katara talete namula le sogo faka anana ka sogoyi anana di amanya do be chogori ciden ko yala ya faka ude yawa ko ai ako yala awye kore yake katama kademe sogoyin faka lela ko ai amma faka nye amma de ma faka lela awa ciden ko ya do adaga lendo ay ayadu donc ani hadisa do nana Jabir ibn Abdullah ka hadisa de yoye ciden ko shaydul bar halalu lakum ma lam yashiduhu aw yusadu lakum akum minye ewa kungu kono sogo ko adaga lendo awye tanki ni eyere ma faga mi menna mula ni ma faga ube na ma faga ye ni ma faga ube na ma faga ye adagara parce que don ko do baka ko ewa Sa'd ibn Jasama taka hadisa min fulen ninye ko Jabiri tayi ewa nana ewa ko ninche intai nana Jabiri ta ko fede ko Sa'd ibn Jasama ko o tayi nana Jabiri ta ko fede ko donko ambese kake ka fo Sa'd ibn Jasama taka hadisa nye Jabiri ta tusede ko ola chogo te daga ni mimbe namula ni sogo fagarai kadu bo don ko ay buno seminu ben nafa do nati ya fana ambo fo mo ku jantola kala den ku jantola ka fo ni hadisa ye ni hadisa tuse litina abada hadisa kola ni hadisa do nana uye nyogon koro se gwera nyogon koro sanadu de bella je folo ni hadisa ko aka kote ni hadisa ko aka nakete ufana be ko kele indeka uka sanadu bella je juman sahalendo na ya soro ninde sahalendo nindo min fulen ni nye Allah fulende do tuseli tena abana mi sahalendo de beta milla fulendo bebila ni ube sahara sa hadisa fula imba fika korose nyogo na mi ube sahara nu ube ube sahara ne soko tena folo tuseli tena folo ambella jele ka ube fara nyogo ka chogodi nu ube sahara sa ubake ka nyogo korose fona ambe fere de nyini ambe sira nyini ube fara nyogo ka chogodi na ya soro hadisa fula imbese ka fara nyogon ka tuseli tena folo de ambe hadisa nunu ambu fara nyogon ka be fara nyogon ka chogomi bonna nya akera sade hadisa nunu be sahara hadisa nunu te se ka fara nyogon ka pew wala ambe lajeli ke ni hadisa fula la jumanye labanye nanye labayindo donc be se ka fo ko labayi aye fula intuse bo hadisa fula min fula ninye Sa'd ibn Jasama taka hadisa ani Abu Qatada ka hadisa ne sugute na folo ube se ka fara nyogonka ante tatuseli yoro la folo parce que ube se ka fara nyogonka ube fara nyogonka chogodi Sa'd ibn Jasama tata nimbwe namula kungu kono sogo fagara ni togo ya atigi ya faga ede ube ya de ma fagalila ate daga ikadu komi chide nya ke chokomi bo Abu Qatada tata ambe barakina yoro juma ni mugo minte namula ayire tara ka sogo faga ayire ye ama sara ema deme ala ana sogo nana kadi ema dagarai kadu adagarai kadu donc hadisa nunu be fara nyogon kan chogo dela donc cire sallallahu alaihi wasallam ayira sabibun jasama tala ako iya faga ne de kama atetta gan kadu ya sagama donc ni nye ciden ka jogo nyuma ya iranna ana ka ira fana ko ciden te mugo masal hadinala anna yasru mugo do sisa comme auntile masalaha munum bambolo dinala mugo ina na jigi mugo ka dunande do atara foku kono nada kata ni barake kata sogo faka kana ima nin kele nin dute ala ya fa masayesa ube se kamina sai ka di mugo rema otewa parce que masalaha ni mudahana de kar mudahana te chide mbolo dinala min tebe atebe de min tebe dina la wotebe rotiga o yira tigila de na be akabe na tebe mote sika numo se fara nyon ka galon kaw o de ato Allah ko Qur'an ko waddu law tudhinu fayudhinuna ako chide ma uba fe ka maslahi ka mu fana ka mu yino fe kano kede dina ye dina de no koni nana mudahana tola chide mbolo sallallahu alaihi wasallam
وعن نواسي ابن سمعان رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم فقال البر حسن الخلق والإثم ما هاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وأن النواسي بن سمعان رضي الله عنه قد سمع النواسي بن سمعان ملك جيك وما قال سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم ko ale ye ciden ɲinin ka ko fen dagalen ye juma ye junubu ye juma ye fen dagalen ye juma ye junubu ye juma ye mana nin dagara foyi tɛ nin na dagara nin ye junubu ko de kana kɛ u bɛ bɔ ɲɔgɔn na cogo di fa qala albirru husnul khulqi ciden ko fen ɲuma ye min ye jogo ɲuma hɛra ye min ye fen dagalen ye min ye jogo ɲuma wal ism junubu fana ma haka fi nafsika koko ni e b'a fɛ k'a kɛ a sikara i dusukun kɔnɔ wa karahitan an yatla alayhi nasu mais i t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama fana o ko ma sina yɛrɛ kɔlɔsa ma junubu dɔ koko e yɛrɛ nin kɔnɔ sika dɔ mais i t'a fɛ k'a sara mɔgɔ fana ma i t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ ko in kalama i bolo o ko ma sina ye junubu dɛ i yɛrɛ kɔlɔsa ma dɛ mais dɔnnikɛbaw ko ya hadisa sarobaw ko ya ciden b'a kɛ ka mumini de kuma ɲɔgɔnya ni yɔrɔ la dɛ mumini de ni ko min sika donna i dusukun kɔnɔ e t'a fɛ fana mɔgɔ ka bɔ a kalama mɔgɔ k'a dɔn i bolo mumini ɲuman ni ɲɔgɔnna kɛrɛ la dɔrɔn ko ma sina junubu dɛ mais fasiki don fasiki b'a ka dolo min a ka dolo min yɛrɛ de ka di a bɛ nisɔndiya kun na dɛ fasiki b'a ka jɛnɛya kɛ ka nisɔndiya kun na dɛ fo a bɛ waso n'a ye est ce que hadisa in kan bɛ o de ma hadisa in kan bɛ mumini de ma mumini ni fɛn o fɛn sikara i ka dusukun kɔnɔ i t'a fɛ fana mɔgɔ ka bɔ a kalama ko o ye i bolo i k'a dɔn o ye junubu de yɛrɛ kɔrɔsɔ ma ciden y'o fɔ sallallahu alaihi wa sallam parce que fasiki ala yɛrɛ y'o fɔ kuranna kɔnɔ afaman zuyinna lahu su amalihi farahu hasana fa inna allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha ala ko afaman zuyinna lahu su amalihi yala mɔgɔ min n'a ka baara jugu masirala a ɲɛ kɔrɔ farahu hasana a yɛrɛ y'a ka baara jugu ɲɛ ko baara ɲuman dɔn yala o ni mɔgɔ ye kelen ɲɛ ba mɔgɔ min ni ɛwa n'a ye baara jugu kɛ a bɛ dusu kasi na o ye kelen ɲɛ ba fa inna allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha ala bɛ mɔgɔ kanda min kanda y'a diya a bɛ mɔgɔ fili min filile y'a diya donc min ye fasiki kɔnɔ o la ka baara jugu yɛrɛ bɛ masira ɲɛ kɔrɔ yɛrɛ dɛ fasiki yɛrɛ ka baara jugu a b'a jate minɛ baara ɲuman yɛrɛ de don bal fasiku yɛrɛw dɔ bɛ yen u bɛ taa hali jamana wɛrɛw la fasiki jamanaw la ka taa fasikiya kɛ n'u nana u yɛrɛ de bɛ sigi ka waso n'a ye n taara an ye dolo min ye tɛ dɛ an ye musow tigɛ ye tɛ dɛ an ye jɛnɛya kɛ ye tɛ dɛ ɛwɔ hali goro jigɛnɛ ye an y'a kɛ olu yɛrɛ de bɛna sigi ka lakale a b'a ka ala soso kɛ a b'a ka junubu kɛ ka taa ala soso yɔrɔw la ka taa ala soso kɛ ka na sigi ka baro bɔ donc o ka junubu o tɛ sika junubu la dɛ donc sika junubu la n'i t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama ciden kan bɛ mumini ɲumanw de la mumini ɲuman ko bɛ n'a sika don ni dusukun kɔnɔ i t'a fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama fana a dɔn k'o ye junubu de i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma وعن عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضي الله عنهما قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا وكان يقول إن من خياركم أحسنكم أخلاق متفق عليه. وأن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما كحديث من عبد الله بن عمرو بن عاص ملك جكبو فلابما قال لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا أكو تشيدن تنتم مغني داجوكو ولا متفحشا أيرما يرك داجوكو فناي parce que mɔgɔw dɔ bɛ i b'a sɔrɔ i dancogo dɔ dajuguya i da waga dɔrɔn i bɛ kuma jugu fɔ hali yɛrɛ b'a fɛ ka bɔ i la mais sɛtanɛ bi ta i tɛ se ka bɔ i yɛrɛ la o ye fahisa a bɛ min jogo la mutafahisa e yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ dajugu ye e yɛrɛ de b'i yɛrɛ forcer k'i yɛrɛ kɛ dajugu i da wagara dɔrɔn i bɛ kuma jugu fɔ i da wagara dɔrɔn i bɛ wa ciden tun tɛ o ye kuma jugu fɔla tɛ a m'a yɛrɛ kɛ kuma jugu fɔla ye fana وكان يقول إن من خياركم تيدن تنباك كافو
ko an kan mugo sugantile ahsanukum akhlaqa awla mugo munun jogo kanye wulu de aka mugo sugantile unye mugo munun jogo kanye wulu de aka mugo sugantile unye muntafa wale wari muslim ben hadisana ni ya iranna ko jogo nyuma ko do ko min tanendo ko do ko min cekani ciden ko ambe kaso herama min kanyi kateme mugo toka munu nye mugo sugantile kateme mugo toka munu jogo kanyile وعن أبي درداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق وإن الله يبغض الفاحش البذي رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. البذي هو الذي يتكلم بالفحش ورداء الكلام. والنبي الدرداء رضي الله عنه كرسم نبي الدرداء ملك جيكابواما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولك تشيرك سنين ما بكى ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. تشيرون كو بارا نيوما شيته بارا نيوما من كجري مؤمني كميزان كنو قيامة دو كتمي جوغو نيوما كا bara nyuma te min ka ewa bara nyuma mi na ka giri mumini ka mijani bara mijani kono qiyama do ka jogo nyuma mbo men na ko muminu nimbe kore munye ika tauhidi ukofe yaro de ko kunkoloye o temenen kofe silamiya jogo nyuma jogo ewa bara nyuma on tola bara nyuma shite min ka giri mumini ka bara nyuma mijani kono qiyama ka jogo nyuma mbo wa inna allaha yubqidu alfahisa albadil awa ala mogo min ye dajugu ye kuma lankolo fola do ala bo tigi la mogo kode dajugu kuma lankolo fola ala bo tigi la mogo kode donc ni be ya irana hada maden ka ke mogo ye ka ke jogo nyuman tigi ye dajugu ya kuma lankolo fo hada maden ki yere kolo sama wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل رسول الله عن أكثر من يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج. وأن أبي هريرة رضي الله عنه كارثة من أبي هريرة ملك جيكاباما قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة كو يتشيدن ينكا كو بارا جمان كتشاك مغلا دوار جنة كونو قال تقوى الله تشيدن كو على نسرنا وبافو نندما كلمة جامي كما دفولن نيني كما من نابي فنشامان فرانيونكا mana fingo fenye ni ala de nyamariya na ye koke ani ni ala ibali munu na kutoye ulude tokoy ko taxwa imitisali awamirillah wa isnabi nawahihi ala nyamara ni minye koke ala ifatanya kabo minna kotoye ode tokoye ko ala nyasiranya ode beke sababu ye ka do hadama denni jahannabacce ka do ini la jabace awa ciden ko jogo min ka cak hadama del la do arjanna kono koye ala nyasiranya de wa husnul khuluqi ani jogo nyuma ala nyasiranya ani jogo nyuma nununde kacca ka hada model lado arjanna kono wa suila ani aksar ma yudkhilu an-nas an-nara wiye cide nyinin ka fana fen juma kacca ka hada maden fana do tasuma kono qala li fammu wal faraju ciden ko da ani nyefela nununde kacca ka hada made la se jahannaba ma bal mo hada made ne ode ya to doni ke baw do ko koy ne nyi ka warade ya to e dro ya labila dura bidu mo kan ne inne be ko mi warade ya bila dro abidu ode ya to ewa dondola cide sallallahu alaihi hadisa dola ako afala ukhbiruka bi maliki dhalika kulli adallaka fo muwajibun jabal قال النبي صلى الله عليه وسلم واجب الجبل افلا اخبرك بملك ذلك كله تمامي كو دوبي ايون فو ماجب مالك اكو ماجب مواجب الجبل ما مواجب الجبل اكو ماجب الجبل يالين في كبار يا كومين بن نيمبه مرانكا بو فيوا
ko min be nin be mara nko fiyewa maju ko cide nya yere nemmina ako kuffu alayka haja ako nimmina i nemmina Allahu akbar shey nemma de maju ko cide ako yala ya ambake ka kuma munun fo ambe minanu ye laghara ciden ko sakalitu ka ummuka ya muad ako maju bama den soro koy wa hal yakubbu an-nasu fi an-nar ala wujuhihim aw qala la manakhirihim illa hasaida lisinatuhum ciden ko maju yalu be mogo biri unye daw ka jahannaba kono munna ube yalu be mogo biri unun ka jahannaba kono munna nu ka nentige fente maju ni ya ni alay mogo biri jahannaba kono nye daw ka ube yi biri nun ka jahannaba kono in nende sabangudo ako in nemina bari parce que nen fule ale de be korofoli ukewo nen fule ale de be parce que munna alama sufe utofo ama bolo fo ama sen fo aye nende fo parce que bolo ni ko ka ciali ke ni bolo so ni bolo imbe seke ni ko ka ciali ke ni senda be seke men nende be seka tile mu manke abe kuma te seke oda to cide nya le kere ya sufe utola ka fo akun ne ka caka hada model la se jahannama ma ka mushrikiya kuma fo nende be seka ka bidiya kuma ko nende be seka fo ka mo ko fo nende bake kan ne me yake nende bake ka sigi ka ala ka mo nyuma ulla gosi ku sakute fu nende bake nen ka teli nen nde be hada model la se jahannama ma ka caya hada model ki nen korosi ewa afula na munye ewa nyefela fana ka caya ka hada madella se tasumama parce que jeneya be kene aleye alluwati min ye yere ce ka ce nyinu be muso ka wasado muso da fana be kene nyefela be fana de be jeneya uke ale de be gorjigene ya uke ale fana kateli ale kacha ka hada madella se tasumama be malumba ci de nyen nin fula min fo an kashi sote kono la ni yala nin fula min ale ndo wa okay ne un ko illa marahim rabbi rejo soso wala Facebook wala kuma be fo cogo min kadiya jangon ka jamana foron sericité mosila cogo min kadiya be fo akera sa jamana nyire kera sa dinya jamana to nunu hari kafir jamana kuma munun te se ka meye o de be na fo an ka jamana la abe ku fana abe ku me ambe ala dele ala kana ni sansema de ambe ni la hala min na kambon ni na dinya jamana to kuma min te se ka fo e na mali be se ka fo jima jamana to ite se ka kewale min ken na mali ay be bismillah ba ke fana ala de kambon ni na ka boda nyuma dama an ka bonni na jenia ko ni fule jamana kono an ka telefoni ko ni dugu ka je ube e watile ka bi te su e wa dugu ka je ube ni dugu jera tile ka ta bi kuma do mana muso ye konota yamfe de aye den soro ni chogola de aya kete de ni nye konoda ni na aute tilete bo kabini o telefoni manama ambe ni ke chogodi tilete bi dugu ka je o telefoni manama ambe ni ke jogoda aya kete jene ya yere kera komi fen dagale jamana kono yere akera komi fen dagale donc ciiden fana ko sallallahu alaihi wasallam ako ko munun kacca ka hada modella se jahannama nin ko fula de do da ani nyefela ala kan kisi kantanga donc hada maden ka sennin ko fula i janto nonon na de hada maden ki janto nena i janto ika kursi jalala muso i janto ikatta fe bolola وعنه رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم لنسائهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح ثم ابن سمين رحمه الله أيني حديث سره كوني فلا كاتشا كهذا مريض لسه جهنم أكو أوديا تو سلاميا سريا سد جرائي سلاميا سريا يشرا دكتو كتا جنيا ما تقول بلا ni aya soro silamiya sariya be jamana la silamiya sariya ye ewa minye kogo ye de ube amba fo minye giriya si grima ala yo de kori jene la kasira be datugu katama pour mo kana shama famana min qalwi ar-rajuli bil mar'a silamiya sariya ya haramu ya
wali ce wali musa kana lankolonya yoro la cide nya na te hadisa dola ako wali ce ni wali musa man lankolonya yoro sila na ye fula ya usaba na shetane de awa mo kana daire la de konne almami de ni alen sena ba ne wajuni kala de ne ni muso be se lankolonya kana daire la shetane ma fere mo sila kebo yere kolosi de awa wode ya to silamiya saraya yo haramuya silamiya saraya ya haramuya ko wali muso kana nyeda bo wali cew koro kani nyeda uye wode ya to silamiya saraya ko muso nyeda kadatu saddu jariya wali cew kaniye nu ubella jarabila wana hal mar'atu an taqida bil qawli fayatima alladhi fi qalbihi marad silamiya saraya ya nati qur'ana kolo kono ko muso wali muso ni be wali ce kuma nyogonya ikani ka kuma ika kalma jigi togoya dora ube ka kuma fe togoya dola ni nogoya suguya doye ni adusukumbe tamakeila na adusukumbe tamakeila donc wodi ata be kanka jamana de kono wodi ato hari ewa mufti baw ni doni ka baka baw ko hari ni ewa muso be qur'ana kala ko karamogoye akaramogoye niye cede na be qur'ana kala ika puri ka lamya ka tajwidi kani o ko kana akante akanye akana qur'ana tajwidi komi ni chebe qur'ana kala ba kanye chokomi che manka ka mikro di musoma ko be sige ko be qur'ana kala ka tajwidi don ke ba nyuma bula haramu de sunna mo bolo Sheikh Albani ka kasetu baka don ke ba o toba ka buka kitabu kono har muso kana mikro ta ko be qur'ana kala ka tajwidi ni wadi cew ba lamme na tenya na akakala pura ka lame akakala kan shempulo la kana tajwidi kala qur'ana harafu be to mi qur'ana kuno dura akakala kana kunna ka kana idghamuke Sheikh Albani yorefo akwa kana mi kurda man na be kunna ni idghamuke de ka tajwidi ke de ko ba lamere ako tebbe ala de ko muso kana kan ke togoya dola ka kan man yo ga togoya dola ni wali chewbe tamake ala nu biskumbe tamake ila khair zalika kata nunu na nyogona na islamia sariya ye barashi mindo muso ka kola ako muso kana tama ni jumur hamitala muso kana tama ni jumur hamitala muso ni wali che kana lankolonya muso kana anyeda wa anyeda bo wali che ubaye muso kana kuma wali che ufe ka kamin jigi toya dola ni muso sahwa bana be min bisukuna kana tamakela ni mbede nyefela ube tanga chokomi islamia sariya barashi bade bala hadisa juman kalana وأنه رضي الله عنه كارثة من أبي هريرة ملك جكبوما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ko alaka ciden ko sini nema baka akmal mu'minina imana ahsanuhum khuluqa ko mu'minu bela mu'minu min kalli man adda falendo katema beka munun jogo kany mu'minu bela mu'minu munun nu kalli man adda falendo katema beka mu'minu munun jogo kany wa khiyarukum linisaihim aw mu'minu fana kam go sugantule nyewde mogo munu be nyuma yake ukam musoye aw mu'minu kam go sugantule nyewde munu be nyuma yake ukademba yawe abe ko mina na ya hadisa wurela wa khiyarukum linisaihim akam go sugantule munu be nyuma yake awa ukam musoye khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli hadisa wurela ciden ko akaso herama mimbe nya demba yama ne de be nyanka demba yama katima beka adamade ni bi ka demba ya kono ke jogo nyuman tigiye ika demba nu ko karasa jogo kanyi ka demba ya folo de ka folo ika demba ya folo de ka jogo nyuma do folo wode kanyi me ibe don ye na be demba ya kono abe komi wara na ye salamu ke dudala ube dudala ko be jade beti abe komi wara ba don do fu de sokono me ni abora dugu kono wa abeta wali muso betilunge keni bombo sewe betilunge kena aka telefono ye dobe isiga kayere a jogo kanyi katemuluka be jogo nyuma ke bara yoro wula jogo nyuma be ani mo wore wuce me kana do du kono wara donna muso te se ka girala dente se ka girala fo te se ka girala me bara yoro wula wali muso betilunge kenaye wali dum betilunge kena mo wore betilunge kena ni bebe tilunge la ko karasa kono birama nana na dro anyinte do kasoro ka du kono wara do wote jogo nyuma yo ika demba ya ne ka kore de ki ka jogo nyuma ya do foro wode kani wodi ato aisha to amba aisha to nyinin kara ko ciden ka ya wala halaye jumai na baka sokono
an ba yesetu ko halati kana fi mihnati ahlihi akon ni ciden ba ka so kono be baraka ka dembaye ka ciden to aka so kono ciden be bawu ababiri ka babiri ka nono bo ciden be aka samara na juru tigira ba ka samara juru aba siri ka to aka so kono ciden na ka doloki yoro min farala a yerebe meselita ka kala ka kole ka ta ka so kono aba ka dembaya ka bara mise munun be abu demala mais ni salli wolela dron abe bo kata salli yoro la donc mogo kan ka ke o cogo de la i ka ɲa i ka kati ka dembaya ma i ka ɲumaya kɛ kati ka dembaya i ka jogo ɲuman ta k'i ka dembaya de sɛgɛrɛ fɔlɔ olu k'i ka jogo ɲumanya dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa ciden ko an ka mɔgɔ sugalen tɛ ou bien anw na mɔgɔ min ka ɲi min bɛ ɲumaya k'a ka dembaya ye dɛ donc dembaya an m'a fɔ i kana ɲumaya kɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ i ka dembaya ɲumaya ni jogo ɲuman yelen kɔfɛ ka jogo ɲuman yira i ka dembaya la i ka du kɔnɔ o kɔfɛ sa i bɛ i ka jogo ɲuman i b'a yira diɲɛ mɔgɔw tɔ la i ka denbaya kɛlen kɔfɛ k'i ka jogo ɲumanya dɔn donc i ni diɲɛ mɔgɔw tɔ cɛ la fana ayiwa i bɛ jogo ɲumanya yira olu fana la ka jogo ɲuman yira la mais e ka kɛ akisu ye e ni diɲɛ tɔw jogo ɲuman bɛ yira o la min nana i ka denbaya kɔnɔ jogo ɲuman tɛ yira o la o tɛ silama dafalen ka jogo ye jazakallahu khair subhanakallahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk